Laila subhanallah wanga kirabatanu Laila subhanallah wanga alabatu Laila subhanallah wanga kirabalame Laila subhanallah walhamdulillah Laila subhanallah walhamdulillah Laila subhanallah walhamdulillah Laila subhanallah walhamdulillah Laila subhanallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله بعد تبشر في الله جباو باو بدو كرامانتو يالا كانينا لا فياكا كيشانا كانما على كوكيننا وكلنجلنا بلا جلنكا نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مولودو كان بلا بلا سجرا وصلوا كوفة كادامنا ينفلا يربولا يرانشنا تباكو badoko gwalala sikarole tiɲɛba bugudale ani wasoro yɛrɛ mara bɛɛ lajɛlen jamiyatu ansar dini minnu bɛ u farala ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ belebeleba sigi alakiraba ka bangini kosumali kosɔn ka t'o kɛ dugula dugu min n'a bɛ wele ko kalana ale ni yanfolila cɛ a bɛ se kilo 50 bɔ ɲɔgɔnko ma ni mawludu kɛnɛ in kalana maaba bɛɛ lajɛlen bɔra ka na kɛnɛ kan k'a daminɛ dugutigiw la ka taa se alimamiw ma kana sa meru ma a denmisɛnkuntigiw a rajoso ɲɛmɔgɔw u bɛɛ lajɛlen farala jamiyatu ansardin tɔndenw kan ka nin kɛnɛ ɲɛnamaya ni wajulukan sanumanw ye wajulukan minnu ni u kɛra an karamɔgɔ caman fɛ k'a daminɛ hamidu kɔnɛla ka taa se yakubu kulubali fo ka taa se yakuba kɔnɛw ma ka bɔ bamakɔ an ye min sɔrɔ kɛnɛ in kan an ka jɛ an ka ɲamadaw fɛ an ye kibaruya min sɔrɔ bi ka fɔ yan sous-section ni section bɛɛ lajɛlen o bɛna ka na bi su ɲɛnamaya anw fɛ kalana yan a bonyana ma o diyara an ye ni kunnaja dɔ ye karamɔgɔ ko bi an kun tɛ mamadu kisi nɛma b'a ye a tun bɛ ntɛnɛndon su parce que ale bangenaw donna ko ɲɛnajɛ kɛ ɔ bi anw dun an t'an ta kɛ kamana kalan ye ka wajibiw kɛ mɔgɔw ye ka mɔgɔw don sira ɲuman kan ne ko ko de ka ɲi dɛ an bɛ fɛn fɛn an bɛ arijinɛ de ɲini bon arijinɛ tɛ sɔrɔ n'i ma baara kɛ o ayi karamɔgɔ minnu ye yan sɔrɔ minnu ma yan sɔrɔ an ka boli foli b'a bɛɛ lajɛlen ye ne yɛrɛ tun bɛ n ka alimami de wuli ka kuma ninnu kɛ mais wajibi dugutigi kan ka wuli ka dɔ fɔ mɔgɔw ye o tuma an ka dakuruɲa kelen foli nin k'a di jama ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي في الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثم نسلم ونبارك ونصلي سلامنا إلى mbadi wa ambe Allah subhanahu wa ta'ala fo kala barka da anga dugutigi min fo atsika fo atemoka on kala na doni baw o minu nana sigere bi anana on de manga barala ambe ka baralu ambe ala tanu kala wala nyuman don ala e famo fama sigi an kuna be kala ala ka dinɛ fɛ dugutigi sigile tɛ kɛnɛ kan ye mairie fana n'a ka jama sigile tɛ kɛnɛ kan komanda hali n'a mana nganiya biya donc o ye ala tanu ko baye anw ye an bɛ ala fo ka ala barika da an bɛ sala ka ciba muhammadu ka sallallahu alaihi wasallam n'o bɔra ye an sɛlle ko kiraba muhammadu ka sallallahu alaihi wasallam an tɛna ɲina mɔden fana kɔ n'an ma foli lase o ma n'o ye seydi usmani madani haidara ye nin kɛnɛ min filɛ nin ye diɲɛ bɛɛ ka kɛnɛ don mais kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ne yɛrɛ min fana jɔlen don ne fana ka kɛnɛ don parce que ne badenkɛ usmani madani haidara ye ala ye bɔ tamani ne bɔ foli usmani madani haidara o ka dugu alimami bayini ni mangala ka hɛnɛ o denmuso wolo denmuso furulen don ne badenkɛ ma ala ye sigiyɔrɔ bɛn ne fana ma yan k'a fɔ silamɛw ye an ɲina minnu ka yan yuhibbuna al-ilma wa yukhrimuna ahlahu o bɛ dɔnni fɛ o bɛ dɔnni kobaw fɛ o b'u bonya
donc tɔɔrɔ foyi t'an na yan ka t'o fɔ an badenw fana ye so k'a fɔ an nana jigin minnu kan bi u y'an du kama kɔrɔ tɔɔrɔ foyi t'an na an ka diinɛ laseli n'a baara la bolo yan bi an ka dugutigiw an ka ɲɛmɔgɔlaka bɛɛ lajɛlen a bɛɛ kɛra an fɛ a bɛɛ y'an bonya an baden minnu y'u sen ta bi ka na an karamɔgɔ bonya na n'u sigilen bi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn kalana silama bɛɛ tɔgɔ la an bɛ bi tɔgɔ la k'a fɔ u ma u ni ce u ni jahadu ala kumana dɛ a ko walezina jahadu fina lanahdiyahum subulana inna allaha ma'al muhsinin mɔgɔ minnu man'u cɛsiri an ka sira kan an b'olu tigiw de kana ka bila sira ɲuman kan ala bɛ ɲɛnikɛlaw de fɛ koyi Usmani Madani Haidara ko ba don an tɛ se ka ɲinɛ a kɔ an kɔrɔkɛ don an bɛɛ mɔnna ɲɔgɔn kan fɛn min don an de bɛ se k'a fɔ mɔgɔ ye n'o tɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ an ye a bɔra belebele minnu na anw de b'olu dɔn ale de y'a cɛsiri k'a faso kɔrɔta dɔnnibaaba minnu tɛmɛna tamani an b'o bɛɛ dɔn silamɛya yɛrɛ dabɔla kanu de kama jɔn kanu kama an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye an b'o de ka kɛnɛ kan su na an bɛ foli kɛ ansadini mɔgɔw ye o la n bɛ foli kɛ maire tɔgɔ la a n'a ka bureau communal bɛɛ a n'a ka conseil communal k'a fɔ ansadini ka dunan minnu nana k'u bisimila Gbaniya commune kɔnɔ k'u bɔl'u ka so k'u seliw ka so u nana ci la seli min kama n'o ye ala ka diinɛ la seli ye a fɔ ko ɲuman a n'a faamuya ko ɲuman ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ma an bɛ ala deli u ka dugawu kɛ an ka jamana ye basigi an b'o de ɲini ala fɛ u ka dugawu kɛ ala k'an ka jamana basigi haminako gɛlɛn minnu bɛ mɔgɔw la yan n'o ye sɔrɔko ye o ye kɛnɛyako ye o ye jamana yɛrɛ ka lakana ye u ka dugawu kɛ an ye o la parce que a bɛ fɔ ten ko dunan ka dubabu ko an mina ka di donc o bɛ d'a kan a nana yala a mana fɛn ɲini kama a nana ala de kama donc an b'an ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ an ka commune ye an fana ka dugawu b'u ye u bɛ kɛnɛ min kan k'a don sɔlɛ k'a bɔ sɔlɛ ala k'an kisi sintana tɔɔrɔ ma u bɛna min fɔ ala ta sira kan ala k'an ɲa ka d'u ma sinon an y'o de fɔ ala tila ko an kɔni tɛ ala tila dɔn mɛ a mɔden minnu b'an bolo yan an b'an wasa don o la kɛ parce que an bɛ olu de tɛgɛ min na olu de an ka escalier ye ka yɛlɛn ka se ala tila yɛrɛ ma kisi nɛɛma ba ye ka taa ala yɛrɛ sɔrɔ an hɛrɛlama n'an banna olu la yan an kɔni ala tila tile tɛmɛna an tɛn'o ye bilen donc alihamudulilayi serifu minnu b'an bolo u bonya bɛ an yɔrɔ an b'a dɔn fana ni serifuya siga t'a la n'i y'a dɔgɔya y'i yɛrɛ dɔgɔya parce que a bɔnɛ bɛ segin e de ma donc an bɛ dan yan ka hakɛto ɲini jama fɛ n'an bilalen ka kɛ min na o ka yafa an ma hakɛto la salamu amadu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام جماعة أنشو مامي nga foli bɛ mairie nabaga fɛn o fɛn se n yɛrɛ se nin kɛnɛ kan an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye ko an tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la ne bɔra Bamakɔ ni délégation bɔra yen nɔ parti dɔ tɔgɔ la n'an ko a ma ko PRVM faso ko ka na an balimaw olu fɛ yan su in na kalan na nka yanni n ka kuma daminɛ ka fɔ an ɲɛna ko fɛn min ye an bɔ Bamakɔ ka na k'o ye silamɛya kanu ani mawuludi bonya ani lahɔrɔma min b'a la o dɔnnen don an fɛ o sabatilen don an fɛ k'o debaw de y'an se kɛnɛ in kan su in na sabu an b'a dɔn k'a fɔ ko kɛnɛ si tɛ se ka bonya ka tɛmɛ mawuludi kɛnɛ kan mawuludi kɛnɛ fitinin t'a la jango ni min sigira aw ansar dinu fɛ an t'an b'a la k'a fɔ k'o ye kɛnɛ belebele ye o tuma na fɛn min ye PRVM faso ko ye a président tɔgɔ la a tɔnden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u y'an yamaruya k'a fɔ anw fana ka na nin su in k'a ɲɛnama aw fɛ yan kalan na a ko a ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛba ye nin ye wasa kɛnɛ ye nisɔndiyaba ye bi su in na dugutigi ni Elhadji Umar Sila ni monsieur le maire ba ni kuma la kuma jan tɛ anw bolo
an ta ye barikada ye ka ɲɛsin bani ni a somɔgɔw a n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ ma Amsaru n bɛ fɛn kelen f'aw ye Haidara ko kulonkɛ fɛn tɛ n'i ye a miiri san o san Stade 26 mars na la bonya hali ni Mali ye ɲinan tɔ kɛ ka ballon tan a kɔnɔ a tɛ fa i ko Haidara b'a fa cogo min mɔgɔw bɛ bɔ diɲɛ fan 14 fɛ ka na duwawu minɛ Mali kɔnɔ bani ka duwawu hakili la malidenw ka kan ka o dɔn fɛnba ye ka o kɛ mɔgɔba ye k'o kɛ mɔgɔ kɔrɔtalen ye ni o tɛmɛna n ka foli bɛ section ye u cɛsirilen bɛ baara min na halisa u ka dɔ fara a kan u bɛ ka baara min kɛ cercle kɔnɔ Amsaru tɔgɔ la u bɛ ka baara min kɛ diinɛ kɔrɔtali la u k'i cɛsiri a fɛ wa Ala ka u bɛɛ sara o ka baara ɲɔgɔn in na Sherifula TV n bɛ aw waleɲuman dɔn ka da kan bi aw nana yan dɔrɔn tɛ Mali kɔnɔ bi ni kuma diyara n na n b'a fɔ aw bɛ ɲini ka yɛlɛn telesow sanfɛ Ala ni kunnafoni dili a sababu ye o ye anw minnu ka baara ye a ka kan n ka aw waleɲuman dɔn aw bɛ ka diinɛ lase aw bɛ ka jamanadenw kunnafoni jamana actualitéw la n'o ye jamana ka ko minnu bɛ senna Mali kɔnɔ o ye fɛnba ye halisa Ala ka teleso yiriwa ne tɛna kuma jan kɛ Amsaru depuis ne ye radio in sigi n tun t'a dɔn kabiri n t'a dɔn ko ayiwa n bɛna taga ɲɛ a la fo ka a se bi ma Amsaru ye danaya dan kan u dara n na u nana u ko Sumaworo n bɛ fɛ an ka baara kɛ ne ko o tɛ baasi ye se bɛrɛ kɔni tɛ ne ye nka an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ fo ka taa se don min ni an bɛ san sɔrɔ Amsaru de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ka na k'i bolonɔ bila sɛbɛn la radio badenya la k'a fɔ anw bɛ karamɔgɔ Haidara ka wajibi tɛmɛ an b'a wari sara ɲinɛ y'a san 3 ye ne ka juru t'u la u ka juru tɛ n na Ala barika la an jɛra ka nin baara in kɛ kelen ye ne b'u fo u ka layidu la u ye n dɛmɛ gɛlɛyaw kɔnɔna na tiɲɛ caman halisa u bɛ ka ne dɛmɛ nka n bɛ layidu kelen ta u ye bi y'a fɔ don ye don min na ni ne ye n sago sɔrɔ radio so ko in na n bɛ se k'a fɔ dɔɔnin kɛra nka a tɔ bɛ kɔ ka da kan ni minɛn bɛɛ dafalen t'i bolo i se k'i kanna tigɛlen di ni n y'a dɔn don min ko ne ka fɛnw bɛɛ dafara Amsaru aw bɛ aw ka contrat min sara n bɛ yafa wari kɔ an bɛ taa kuma fɔ sini o ye alors n bɛ se ka min fɔ fɔlɔ nka a ye dugawu kɛ n ye n mako bɛ fɛn minnu na n k'olu sɔrɔ ni n y'a bɛɛ sɔrɔ k'a fɔ a dafara a kuma bɛ fɔ wajibi wɛrɛ min tɛ bi ye Amsaru n b'aw fo aw bɛ cɛsiri min b'aw bolo a y'a jija a kan anw ye kunnafoni jɛnsɛnnaw ye an bɛ aw accompagner fo n'an dɛsɛra yɔrɔ min nin tun ye dakuruɲa damadɔ ye dugu mɔgɔbaw ka kuma kɔfɛ ayiwa n'a sɔrɔ anw ye denmisɛnnin ye dɛ n tɛ kuma donso ye an bɛ kuma kalan na hali sini n'a sɔrɔ n donna min gasi la a ye yafa n ma hakɛto b'a kan salamu bismillahirrahmanirrahim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أم نبغى كلين بلا جلين فوني إسلامية فولية كبلا جلين بسم الله كبلا جلين بركة نكنا بلا بلا بايكا كنا فوي تسقيفا كسر سبب بالا kena sababu ye fɛn jumɛn ye an b'a fɔ a sababu fɔlɔfɔlɔ o ye an karamɔgɔ a Seydi Sheikhu Sarifu Usmani Madani Haidara ale sababuya o de ye kɛnɛ in sigi an b'a fɔ ni kuma jɛra sabu ka d'a kan anw ma se ka Ala dɔn fiyewu
fo kira cilen anw ma o donc kira min cira ma n'o ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam ale mɔdenkɛ n'o ye an karamɔgɔ ye o la an bɛ Ala fo ka Ala barikada ni Ala ye fɛn min kɛ a kɛbaga y'a kɛ ko ni Ala ko jɔn ma hɔn a b'a n'a minɛ de ta ka d'i ma nka ni mɔgɔw k'u b'a d'i ma u bɛ dɔ de ta k'a d'i ma donc an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala kira y'o de fɔ a ko ale bɔnnaw a ko an k'u bonya sabu ka d'a kan ale min ye Ala kira ba yɛrɛ ye Ala ye a bɔnnaw bonyali k'a ma wajibi ye wala tiɲɛna ni o sabatilen don an b'a fɔ kalanakaw wasolokaw amsar dinu a ye nin kuma ye a y'a bonya vraiment a ye kira ka kuma a y'a dɔn wa a ye baara kɛ n'a ye fana donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka président fo minnu bɔra wasolo mara bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ yan fo Bamako an b'u bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan yan k'a daminɛ yan fo Bamako an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka faamaw minnu fana bɛ yan k'a daminɛ yan fo Bamako an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani an ka secrétaires ani an ka ɲɛmɔgɔw ani an balakaw minnu an tɛ se ka fɛn kɛ ka taa k'u dɔn donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada an ka sirifukɛ b'an kɛrɛfɛ yan n'o ye Sirifi Lasina ye an ma ɲina ale de ye an ka ɲɛmɔgɔ ye ni karamɔgɔ ɲɛnafin y'a minɛ an b'a ɲɛ jɔ a la ka fara an karamɔgɔ kan n'o ye Ustazu Yakuba Kulubali ye nɔrɔtigi bonyatigi karamatigi kodɔnnaw ka kodɔnna n'o ye Kulubalikɛ ye an b'a fo a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u barikada dan tɛ foli min na vraiment an bɛ foli kɛ an ka imamu ye a n'a baarakɛɲɔgɔnw ani an ka dugutigi dan tɛ foli min na an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada ani an balimaw ni an karamɔgɔw ni an baarakɛɲɔgɔnw n'o ye TV Sirifila mɔgɔw ye an karamɔgɔ Ustaz Muktari Bagayogo ka fara an balima tɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada an bɛ Ala deli yarabi teleso in Ala k'a taa ɲɛ teleso in Ala k'a taa ɲɛ an ka radio baarakɛlaw minnu fana ye kɛnɛ sɔrɔ an b'u fo dan tɛ foli min na wala an bɛ fara kuma la yan an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. An bɛ naba cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sen y'a yɛrɛ se nin kɛnɛ nin kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sirifila mɔgɔw an b'u fo k'u barikada an ka karamɔgɔ minnu bɔra Bamakɔ ka na anw sɔrɔ nin kɛnɛ nin kan ka kɛnɛ nin ɲɛnamaya k'a bonya anw bolo k'an wasa nin kɛnɛ nin kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada kɛnɛ ɲɛnamayabagaw an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a barikada fɛn fɛn bɔlen dafɛ dugu la ka na anw fɛ yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo an da tɛ se ka se k'u bɛɛ lajɛlen ma an b'u fo k'u barikada kɛnɛ nin ɲɛnamayali la anw ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an nisɔndiyalen bi kuma yɛrɛ tɛ ne kɔnɔ bi k'a fɔ yɛrɛ de walahi ala kɛnɛ ni bonyana ne bolo k'a wara ne hakili ma don min na ne hakili jiginna bi don min na an bɛ arajo sigi an muso tɛ tɛmɛ muso 4 kan cɛ tɛ tɛmɛ muso cɛ 5 kan n'i y'o lajɛ ka bi lajɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kuma tɛ ne bolo bi walahi ala ne nisɔndiya kojugu don fo ni tɔnden tɔw ye min sɔrɔ k'a fɔ ne bɛ dan yan kuma na ko nin minɛna Ma'azu bun Jabal la a ko cogo di annabi sallallahu alaihi wasallam kala ko a ye nin fana minɛ kira la kira ko maju de bi kan ka kuma in lakali kira ye fɛn damadɔ lakala ye an bɛna o lakali wagati cɛ cogoya kosɔn k'a ni boli boli nam ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ko mɔgɔ kelen ma wuli maju o ka da ala la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko ala de ye kelen ye ko Muhamadu y'a ka kiden ye nam صدقا من قلبه ayiwa ko k'a sɔrɔ a dusukun yɛrɛ fana ko ten ko a da y'a fɔ u y'a lajɛ fana a dusukun yɛrɛ la a bi yen de
ayiwa nin ye maju ka kuma ye kira ye min lakala ko mɔgɔ si ma wuli u ka la ilaha illallah muhammadu rasulullah a k'a fɔ k'a sabati a ka y'a dusukun na fo mun ka kɛ nam fo ala ka o tigi haramiya a t'a don tasuma na la ilaha de y'a bɛɛ ye nin kuma fɔlɔ ka di ye o lamɛn yan'an ka s'a tɔ ma nam aha وقال يا رسول الله ko maju ko ala ka kiraw أفلا أخبر به الناس yala n ka nin fɔ mɔgɔw ye wa n ka f'u ɲɛna la ilaha ko nin n ka f'u ɲɛna wa n ka f'u ɲɛna ni min y'a fɔ n k'o ti don jahanama na n k'aw fɔ wa nam bushir yala n ka mɔgɔw nisɔndiya ni nin kumakan in ye wa kira yala n ka mɔgɔw nisɔndiya ni nin kumakan in dɔrɔn ye wa nam kira ko iza n'u m'u nata da jala kan n'i b'a f'u ɲɛna k'a fɔ cogo ni ale ni a baara kana f'u ɲɛna k'a fɔ cogo ni de la k'u ti don jahanama na kana fɔ dɛ a f'u ɲɛna k'a fɔ cogo ni n'a baara Maazu bun Jabal ayiwa nin ye maju ka kuma ye an bɛ taa nam وأكبر معاذ عند موته ko maju ye nin lakali tuguni a ka mɔgɔw ɲɛna ko kira ko mɔgɔ o mɔgɔ dara ala la ka da ale muhamadu la k'a sabata dusukun na ko o tigi ti don jahanama na ko kira ko n'a tigi ma dan a fɔli ma so minnu m'an cɛ la olu m'a fɔ wa u y'a fɔ a f'u dannen t'a fɔli ma wari min tunnen don an ka bulonba kɔnɔ mɔgɔw bolo u ma la ilaha fɔ de a fɔ a dan t'u da la bari jɔla dun e bi su ye sisan k'a tora ye k'a tigi tɛ sele de la ko ya san damadɔ kɔnɔ e y'o ye min alors i bɛ se k'a fɔ bari jɔla tɛ silamɛ ye bilen o bɛ kun i la jɔnni y'a ye ko selilaw banna ni su la k'a tɛ seli e y'o ye Mali dugu jumɛn na bari dun ti Mali kɔfɛ a bɛ Mali kɔnɔ yan de o kɔrɔ bari tigiw fana dara la dɛ olu fana tɛna don jahanama na bilen wa maju ka nin kuma in ka bon dɛ kira ko i k'a f'u ye n'u m'u jigi ta nam وأني قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم maju ma fara ka mɔgɔw la ale ye kuma in lakali hali b'a tɔ bi kɔ a ko n ka mɔgɔw ne bɛna san min lakali aw ye don dɔw la ne yɛrɛlen bɛ kira nɔfɛ a ka fari nin kan nam يقال له هفر u b'a fɔ a fari nin ma ko hofura nam فقال يا معاذ هل تدري ما حق الله على عبادي ko ale bi kira kɔfɛ u bi kan ka taa kira ko Maazu yala i t'a to n ka fɛn f'i ye min ye tiɲɛ wulibali ye wa ko maju kunna kira ko Maazu i t'a to n ka fɛn f'i ye min wajibiyalen don ala kan adamaden yɛrɛ la n k'o f'i ye maju ko kira ko a fɔ n ye tɛ nam وما حق عبادي على الله mun bi jɔn fana kan ala bolo wajibiya k'a kɛ de mun bi ala bolo wajibi a k'a kɛ jɔn ye mun bi jɔn bolo wajibi a k'a kɛ ala ye jɔn yɛrɛ n'i ka ala cɛ hakɛ min b'i n'i ka ala cɛ kira bi kan ka o de lakali maju ala ka hakɛ fɔlɔ min bi adamaden kan o de ye maanifin ka ala bato ye i ka ala bato o ye ala ka hakɛ de ka ala bato ni mun ye i ka ala dɔn ale de y'i kɛ i ka ala dɔn ale de bɛn'i bɔ yan i ka ala dɔn i n'i ka gɛrɛsɛgɛ gɛlɛya ala de y'a bila i kun
ala don i n'i ka gɛrɛsɛgɛ diya ala de b'a bila i kunna suɲɛli dabila ala ka hakɛ dɔ don kɔrɔfɔli dabila ala ka hakɛ dɔ don karamɔgɔkɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye ala ka hakɛ dɔ don a y'a d'i ma dɔɔni ɛla fanga t'a sɔrɔ koyi n'o tɛ a b'an dɔw bolo n'i y'a kɛ fanga ye ɲakuma dɔw y'a minɛ ka to n'a ye a tɛ nin sɔrɔ nin sen dɛ nin bi to an bolo ta nam wala yushriku bihi shay'an i ka ala bato filanan i kana foyi fari ala kan fɛn fari ala ka ya malimankɛ e ye muso furu malimamuso e donna cɛ kun malimankɛ ba b'i fɛ fa b'i fɛ malimankɛ den b'i bolo kuma dɔ la muso b'i bolo bon e kana foyi fari ala kan kɔrɔ ye jumɛn ye ala ko i ka min kɛ cɛw ko nin siran t'i muso ɲɛ kama kɔni cɛ caman sirannen don a muso ɲɛ koyi malimamuso ala ko i ka min kɛ ko nin sirannen tɛ i cɛ ɲɛ kɔni o de ye nin yɔrɔ in filan kafuya ye i ye dɔ fari ala kan o de kɔrɔ ala ka wajibi ko i y'a to cɛ ɲɛ siranya kama i y'a to mɛsi donnaw e de ko don i cɛ diya ye kama ala ko i ka disa biri i cɛ diya ye kama i banna i ma disa biri e de ye fila fari ala kan yɛrɛ yɛrɛ ye balimamuso balimankɛ i balimankɛ ka nafolo kama i banna ka silamɛya supporter sabu n'a y'i ye silamɛw nɔfɛ a bɛ ban k'i ta baara la o de kama i ma ban e de ye musiriku yɛrɛ ala ka wajibiya dɔ i ka ala kelenbantiya i kana foyi fara a kan ko ni jɔn y'o kɛ ala ye jɔn n'o ka kan a filanan wagati kosɔn ko jɔn fana ka hakɛ min bi ala kan k'o fana ye jumɛn ko a bi wajibiya ala fana kan a kana mɔgɔ si lazaba mɔgɔ min ma dɔ fara a kan maa caman kɛ mɛ ka dɔ fara ala kan koyi jango wari mɔgɔ min bi wali ye k'o to yen ka ala ta ka dɔgɔ dɛ mɔgɔ min bi faamaya ye ka ala ta o ka dɔgɔ mɔgɔ min bi masaya ye ka ala ta o ka dɔgɔ mɔgɔ min bi pilasi ye ka diɲɛ ko ka ala ta o ka dɔgɔ ala dun wa wajibiyalen don ale kan jɔn min y'ale dɔn u ma fila fara ale kan u k'ale ala batu gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kan k'a wajibiyalen don ale yɛrɛ kan sa k'o don alijinɛ kɔnɔ ayiwa basi t'a la ko an ka fama ko a bɛ sira ɲini an bɛ sira d'a ma yarabi a ka fanga ala k'a yiriwa ala k'a kɛ ladiri ye a ka jamanadenw malo a ma kira n'a sɔgɔsɔ sallallahu alaihi wasallam donc ala ka nin hakɛ anw de ka kan k'an janto nin na bon ni hakɛ sira kan ala kun y'a wajibiya n yɛrɛ kan mais ne taara fɔ mɔgɔw ye misiri kɔnɔ ko ala bɛ yafɔ ala bɛ hinɛ d'accord so in i kɛn bɛ ka sɛbɛnden dilan k'a di min ma dun o fana y'a dɔ ye n'i ye so ye o ti minɛ a fɔ man di koyi n'o tɛ o yɔrɔ dɔnnen don aha ala b'u yɔrɔ dɔn u dama tɛ dɛ faamaw b'u yɔrɔ dɔn nka min ka sababu ka bon n'i ta ye i bɛ siran yan fanga t'o la dɛ o ye barika de a ye barika ɲini ne badenw ne sinjiw a ye barika ɲini o la u y'an kɔɔri wagati cɛ cogoya kosɔn hakɛ min bɛ yen ala n'a ka jɔn kan wagati kosɔn an y'o kunbabanni ta k'a lakali jɔn ka hakɛ dɔ ye jumɛn ye ala y'i dan fɛn min kama n balimakɛ i tɛ kɛ foyi n'o tɛ o ye jumɛn ye ala y'a latigɛ ko i bɛ 100 sɔrɔ de ɛla ne bɛ mɔgɔ caman tunu ne ka sukura jɔlen don a tɔri ma biri mɔgɔ joli bɛ ne kɔ baara la mɔgɔ 17 wa 25 an t'a fɔ an ko gɛrɛfu bɛ yen
n'o kɛra ne bɛ 1000 bɔ mɔgɔ 25 ta n'o ko bɛ kuma n ko patron yɛrɛ de y'a kɛ tan munna ne ka so ka tɔri bi k'a sɔrɔ patron ye e ka so jɔlen a kun b'a kɔnɔ nin so in ne ka baarakɛden dɔ de ka so don a ka kan ka biri de o tuma na fɔ ne tɛna n ka baarakɛden dɛmɛ 20,000 na walima 25,000 la ne kan k'a dɛmɛ o la de ka so in biri mais e bi kɔrɔtɔ ala ma so i bi ninnu ka 1,000 fara ɲɔgɔn kan o fana ye 25,000 so in bi biri ni haramu ye san 1 san 2 o bɛ n'e bila ka bɔ baara la i bi sɔrɔ k'a fɔ ha ne ni patron kun ka di dɛ o donna ni ɲɔgɔn cɛ de n'o tɛ hali a ka dumuni a kun t'a dun ka ne to e de ma wari don a ni ɲɔgɔn cɛ ka ban so u y'an kɔrɔ an bi da yan Asilamaw taga ɲininen kɔfɛ setigi ala fɛ a k'an kisi k'an tanga ka bɔ an jugu tɔɔrɔ ma n'o ye sitana ye sitana min tɛ nin kɛnɛ in fɛ an b'a deli setigi ala fɛ a ka don an n'a tɔɔrɔ cɛ n'an bɔra yen an bɛ sinsin ni faamaw ka faama tɔgɔ ye ala min sɔnna su na k'an fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ belebeleba in kan kɛnɛ min ɲɔgɔn tɛ yen an b'ale ala fo o la ala min ye diɲɛ hinɛ lɔgɔlen tigi ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don ka bila jɔnniw ye a bila minnu y'u yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ni ka ala kɛrɛnkɛrɛn k'a ka kira muhamadu kɛrɛnkɛrɛn ni ka silamɛya diinɛ kɛrɛnkɛrɛn k'o bɛn u ka ɲinifɛn ma k'o bɛn u ka walew ma ka sɔrɔ ka boli ka sira jahanama ye ni ka alijinɛ kanu k'a ɲini an b'ale ala fo k'ale ala barika da su ye ko ka ale ye kelen min ka ban ko ka dɔ in bila a balimakɛ ye a balima ye ko ale kelen man ye k'a fila bɛ min jabaro alakira alayhi salatu wasalam a ka denmisɛnya kɔnɔ kafiriw yɛrɛ ye tɔgɔ min d'a la ko Mamadu Amin o y'a sɔrɔ a ma kɛ kira ye dɛ o y'a sɔrɔ a ma ci fɔlɔ mais a ka jogo ɲumanya a ka hinɛ ni makari olu ye jateminɛ min sɔrɔ ka tɔgɔ min sɔrɔ ka d'a la ko Muhamadu dɛnɛya mɔgɔ kira nana tumana min n'a si nana se san 40 ma n'a kɛra kira ye a ye weleda daminɛ binakɛ min n'ale ye a ka jɔnmuso kan hɔrɔnya kira bangeli kosɔn ale de ka juguya nana bonya ka ɲɛsin alakira ma a ye tɔɔrɔ si bɛɛ da alakira k'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ bilahi Abu Lahab kuranɛ sura kuturu yɛrɛ de jigira ale kan n'o ye tabati yada sura ye fɔ caman bi siran ko n'i y'o sura in kalan tile fɛ jiri dɔw kɔrɔ k'i bi sa joona nkalon don ale sura in kalan o kalan i bi baraji ba de sɔrɔ a la terima faamu de alakira ye a balimakɛ a binakɛ in lafaamu silamɛya la k'a lafaamu ni binakɛya ye
k'a hinɛ minɛ ka dugawu bɛɛ ɲin'a ye mais a dusukun jara a ma sɔn ka tuubi fiyewu ala nana s'a ma k'a ni tigɛ a kafirilama ala ye kafiri kɛru janɛmɛ kɔnɔ Abu Lahab mais a ye ɲininkali kɛ ko tɛnɛ o tɛnɛ tɛnɛsu o tɛnɛsu daliba masa bi janɛmɛ masiba wuli ka bɔ a kan k'a lafiya mun kama ka d'a kan ko a ye a ka jɔnmuso dɔ ka hɔrɔnya ko ala ka kira bangela tɛnɛsu o tɛnɛsu ale bɛ lafiya sɔrɔ tan de kafiriw ma hɛrɛ sɔrɔ a la ko kira Mamadu cira danfɛnw ka hinɛ kama ala kira alayhi salatu wasalam n'ale kelen tɛ kiraw bɛɛ cɛ la ale kelen kira 312 ale de y'a 13nan ye min jira diɲɛ bɛɛ ma o y'ale Mamadu kelen pe de ale kelen o la n bɛ fɛ ka mun fɔ cɛ min jira hinɛ kama ka tila k'a fɔ silamɛya ye hinɛ diinɛ makari diinɛ don o diinɛ bɛ sɔn e ka o tɔgɔ da e la ka bɔmu siri i yɛrɛ la ka taa don misiriw kɔnɔ ka maa 100 yirikaw bɔnɔ u ni na ka taa sugu fiyɛw la ka maa 100 yirikaw bɔnɔ u ni na kira cira ni hinɛ ye nin diinɛ in a tɛ maa bila k'i ka bɔmu siri i yɛrɛ la ka maa fa silamɛya hinɛ kama ala banna silamɛmuso belebele dɔ ka bato la a taara janɛmɛ kɔnɔ mun kama ko a ye ala ka dandanfɛn tɔɲɔ ala ka dandanfɛn n bɛ fɛ a ye lamɛnni kɛ lamɛnyɔrɔw la a ye seli e ye dɔ kɛra o la sago ye a y'a to an fana kan min bɛ seli tiɲɛ i birilen bɛ to misiri kɔnɔ maa t'i ko janɛmɛ na a y'a to an ka o dɔw f'a ye tellement faamu di n bɛ fɛ ka mun f'i ye ala banna muso in ka bato la k'a don janɛmɛ kɔnɔ parisigi mun na ko a ye jakumamuso siri jakumamusonin siri a ka so a ɲinɛna ka dumuni d'a ma minɔgɔ ye jakumamuso faga ani kɔngɔ ala k'o la e ka seli e ka sun i ka bato bɛɛ e sɔnna ka ne ala ka ni dandama fɛn dɔ tɔɲɔ k'a faga wallahi o kama ne ala t'i ka foyi fɛ tuguni jakuma n'a ku hera tuni kɔnɔ aw ka nin da k'a lajɛ a ka laban kan jɔnw jogo lajɛ bi ɲɔgɔn faga dabali jogo kɛ tɔɲɔli ni bingali n tɛ se ka to diɲɛ na n tɛ se ka to jamana kɔnɔ ko jamana bɛ hɛrɛ sɔrɔ dɛ Ablaye ko silamɛya ye hinɛ diinɛ ye silamɛya ye bɛn diinɛ ye wali sadiri silamɛya ka bɛn diinɛ ya nin bɛ aw da o la nin kunkolo ninnu filila tellement faamu di ale kira Mamadu alayhi salatu wasalam a kumana
ko an ka bɛn kelen ma ala yɛrɛ kumana ko an ka bɛn kelen ma ko an ka ɲɔgɔn minɛ ale ala ka juruba kelen na ko an kana fara fara asilamaw silamaya juru tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ala kira zuruyaw n'o ye sherifu ye o juru kelen in de don furr fo alijinɛ kɔnɔ a y'a minɛ a kana to a ka tilaw la a y'a minɛ dɛ wallahi ni sirifi kanu ye jɔn bɛ alijinɛ sɔrɔ o kumana bi su in na wagati ni a cogo o kosɔn an bɛ nɛnɛ wagati de la an y'a kanu an ka don sirifiw ka nakɔforo kɔnɔ n'o ye ahalubetiw ye an k'an damu ta a jiriden dumanw la an k'an yɛrɛ damu ta ni a kɔji sumalenw mini ye an ka ɲɔgɔn baro sirifiw ka ladiliw kan u ye minnu fɔ ɲɔgɔn ye n'an y'a tiɲɛ ta u nɔfɛ Ustaz Yakubu Kulubali an b'a fɔ a bɔra ka dakuruɲɛ fila fɔ mawuludu ko la an y'o de fɔ ni wajuli ko don o bɛ wasa kɛ nka i k'a dɔn kira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ye ladili dɔw fɔ Sayyidina Ali ibn Abi Talib ye Sayyidina Ali donnen sigara la janfa taara ni ŋana bɛɛ ye bilahi belebelew bi janfa di n'u bi nɔngɔ ma Asadullahi al-Ghalibi a tɔgɔ mɛli kɛlɛyɔrɔ la kafiri jigi tun bɛ tigɛ mais ala sɔnna ka a ni labila kafiri dɔ ye mais wagati min ni a degunnen don n'a yɛrɛ y'a dɔn ko ne ti bɔ nabile a y'a denw wele Hasan ani Huseini a ko n denw a ye na kuma bi n fɛ n tɛ fɛ ka n dan n'a ye n b'aw ladi Sayyidina Ali ye min fɔ a bɔnnaw ye o don Hasan ni Huseini balola o de kan u sara o de kan u ye ala sɔrɔ n'o de ye mais nin sɛbɛla k'a bila e ni ne ko an ka ɲɔgɔn ladi n'a ye de amin Ali ko n den Hasan e ye kɔrɔ ye n bɛ kuma adressé e la a ko usika ya Hasan bima awsani bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa idha kana dhalik falzum baytak wabki ala khati'atik wala takun ad-dunya akbar hammik akon dew ayaw kulo dayele mimi fo aka lame aka to kono mina fendo de jate ayi ntale kofe olum bina sabati dugukolo kan ako nga no do sera ayaw dabo nafiku dala ayaw dabo sel islamew dala mamunun ko moluko ti daga ayaw dabo dala mamunun ko ambe kirenyi ndew ayaw dabo dala ako yelema bina ke dinela no do sera ayaw yere kun joro ye fili minun ke chene minun yi soro kashi nyeji boy ko o mone kashi
a don Seydina Ali ibn Abi Talibi a kumala kosɛbɛ n'an sera k'a damadɔ min tɔmɔ n baden e k'i tulo majɔ a ko usika bi khashyati llahi ta'ala fi sara'irik wa alaniyatik a ko n denw a ye sira Ala ɲɛ o ye n ka kuma fɔlɔ ye sigi a ye Ala gasi sigi dogo ani bange bɛɛ la a y'a dɔn a bi yɔrɔ o yɔrɔ Ala ɲɛbaw la a bi min fɔ a tulo b'a la o kuma a ye sira o Ala ye ɲɛ sara tigi de don kuma min i b'i fɛrɛ wali nafolo ma i bɛ se k'a ŋanamu ko a dɔn Ala ɲɛ bɛ na i k'a to yen morikɛ muso in nana kuma e fɛ minɛ a ko n'i da sera ka fɛn fɛn fɔ a b'o d'i ma i ka sinamuso den halaki k'o ta tiɲɛ ko a dɔn kuma min b'i sɛbɛn in dilan k'i bɛ taa don jigitigɛ kaburu la walima denyɛrɛnin kaburu la ko Ala ɲɛ b'i la faama kuma min b'i jamana janfa a dɔn Ala ɲɛ b'i la a ye sira Ala ɲɛ dogo ani bange la kuma bɛɛ an hakili bɛ jigin Ala jɔnba in de la nin yɔrɔ in na wallahi n'o ye Lukumani ye kɔni i ka dɔn Lukumana kun ye jɔn de ye farafin de kun don jɔ a matigikɛ ye ani a yɛrɛ furumuso de ci o wagati mobili ko tile tɛ u taara so de la u segin wagati muso in jarabila Lukumana la n'o y'a yɛrɛ ka jɔnkɛ ye k'a kungo fɔ Lukumana ye Lukumana ko muso in ma a ko kalifa ka gɛlɛn danaya ka gɛlɛn i cɛ dara ne la de ka an ci ɲɔgɔn fɛ Jabbar e ka kuma in lamɛn nin don Lukumana m'a fɔ ko ale bɛ seli la a m'a fɔ ne bɛ sun bal a ko de ko danaya ka gɛlɛn i cɛ dara ne la k'i kalifa ne la ne t'i cɛ janfa muso y'a nɛgɛ ni nafolo ye a ma sɔn k'a nɛgɛ ni jɔyɔrɔ ye ne cɛ de ye faama ye e b'a faamu cogoya min na minisiriya jɔyɔrɔ min man di ja o fɔ n ye n b'a proposer n cɛ ye a b'i kɛ o minisiri ye Lukumana ko la ko danaya ka gɛlɛn n'i y'o kɛ bi tile ye an b'a fɔ k'i ye gawa de ye k'i ɲɛ ma yɛlɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'e tɛ dondaladen ye ni ɲɔgɔnna bɛ proposer i ye i bɛ tila k'a fɔ ko danaya walima kalifa kɔri e ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ mais Lukumana ye muso in to yen Ala kama muso ko a ma a ko o tuma komi e ma sɔn n b'i fɛ k'an sutura Ala kama i kana fɛn fɔ n'i y'a fɔ ni n cɛ y'a mɛn n ka furu b'a da fɛ Lukumana ko a ma fo ni e yɛrɛ y'a fɔ ninnu k'o kɛra ziiri ye bi anw tulo kɔrɔ a bɛ fɔ hali an t'a faamu nin ye cɛ dɔ de ye ani faama muso de fɛrɛla o ye ko ye fɔlɔ a ko n ye e to yen danaya kama danaya jumɛn k'i cɛ de kalifa na mais bi e ka bi hɔrɔnw bi hɔrɔnya tile misiri caman tile lalahalalaw tile anw de kumakan ye bi ko muso tɛ kalifa fɛn ye wa tiɲɛ don dɛ kana kalifa billahi kana kalifa sinon i bɛ fɔ i jigi kɔ mais muso tilala k'a ɲini a fɛ de ko i bɛ ne sutura Ala kama a ko fo ni e yɛrɛ y'a fɔ u taara fana a ma fɛn fɔ muso kɔni hakili la nin tɛ fiɲɛ kɔnɔ o a bɛ nin fɔ o a b'a fɔ
muso hakili la kuma o kuma a bɛna kuma in mɛn wagati bɛɛ tɛmɛna a m'o mɛn a labanna ka Lukmana wele k'a ɲininka ko kumana an ka o wagati in taama sen fɛ min tɛmɛna e ni ne cɛ e m'a fɛn fɔ wa Lukmana ye muso jaabi ko ne m'a f'i ye ko n tɛ fɛn fɔ wa cɛ nin yɔrɔ ninnu bi mɔgɔ bana de bilahi i dara cɛ o cɛ la ko i n'a ye ɲɔgɔn dɔn misiri kɔnɔ wallahi n'a bɔra i lebu kan i b'a kunbɛn sugu taga sira la i n'a kuma bɛ bɛn sugu kɔnɔ fo a bi perese a bi tɛmɛ o kan min yɛrɛ kɛra a b'o lakale fo ka tila ka nasɔngɔ fara a kan misiri sela fɛ walima laji fɛ min bɔra maga kan muso in labanna ko in kɛra cogo min a yɛrɛ y'a cɛ wele k'a ɲɛfɔ a furu cɛ ye a ko kuma n bɛ min ɲini i fɛ ni cɛ nin ti mɔgɔ ka jɔn marata ye n bɛ fɛ k'a kan hɔrɔnya n'a a kari tɛ kun i la ne yɛrɛ b'a san ni n ka nafolo in b'a kan hɔrɔnya n'i sera ka ne mara o kan i bɛ ne mara n'i yɛrɛ ma se ka ne mara n'i ɲugunna na furu ka dabila nka Lukmana kan hɔrɔnya ani jɔnya man kan cɛ in ye Lukmana kan hɔrɔnya a m'a feere muso ma bilen a karila ka a kan hɔrɔnya ka tila ka bonya baka ye Ala yɛrɛ ye bonya wɛrɛ kɛ Lukmana ye k'a tɔgɔ wele ko El Hakim k'a sɔn dɔnni na k'a sɔn faamu na k'a sɔn kodɔ la fo k'o da tɔgɔ kan k'o k'a jamu ye n'a tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ ko Lukman El Hakim Seydina Ali ye nin de fɔ a denw ye a ko n bɛ min ɲini aw fɛ n denw a ye siran Ala ɲɛ a ka Ala gasi tanga dogo ani bange a ko o kɔfɛ wa husnul jiwar n denw a ye kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye a ye sigi gasi tanga kana sɔn i sigiɲɔgɔn i kelen k'a taa yɔrɔ la jɔn jɔn dɔn k'a don a muso k'a kɔfɛ ko o to yen Ala kama kana sɔn i sigiɲɔgɔn i kelen k'a taa yɔrɔ jɔn jɔn dɔn dugu tilama fɛ ka taa suɲɛli kɛ a ka so ko sigiɲɔgɔnya gasi tanga wa husnul jiwar n denw a ye kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye Seydina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha a ko n denw wa qaddim li nafsika taghnam a ko fɛn di ka bila i yɛrɛ ɲɛ sini ɲɛsigi dilan ko n'o kɛra i b'a tɔnɔ sɔrɔ fɛn di ka bila i yɛrɛ ɲɛ o kɔrɔ ye hinɛ dɛsɛbagatɔw la i ka hinɛ yatimɛw la i ka hinɛ muso cɛsabagatɔw la a ko wallahi ɲuman ti perdi alhamdulillah rabbil alamin badew ni ne sɔrɔla mawludu kɛnɛ kan mawludu kɛnɛ min ne a sigira wasolon